Amanyare che ana muso demzeni mabakoro malikono ani maliko kan wati na kaufu ka wali nyuma do diliko ubla ka gele dongile nya ganye biye tenaye dogokun kile galedo kadali masafo ba dogokun demene anya nyini setigi ala fe janko dogokun akala bane ka girana ankene mato ukera ulamela foni ka wali nyuma da ka barkada ne ka laba alibi ka kanuba chemani musoma demzeni mabakoro ka awfu atoro ana jamuna asigoro na ka baraketa ka ngamasa ichemoni musoma ufu mumbe bolo ka duwa ke uyi shijani kinan labe wonyuma munu ya fatura ne ka laba ka duwa ke uyi bada dari ala kasika no ya uyi kafo bide ntene ye jukalo kleta ani sabasa mafani mgono woro do so madono jemukani ya do ya akonona ada masamaki ko ni mami kokolo kene ka duwa te do watiga foro kono abina fo mishi pana mishi birla kuna e ma fanga o ebi so baba mbane so baba ko ni bashiti la ame alatan de mayadu bashi foite senu kaw bashi foite la jutumu kaw bashite ada masamaki na kadiya afo jutum bala mode bi ni do kunda minonye odo ki foni ke wali nyuma dokokura ajamanye ni adonto ye jemuka okonana wati na foli ane wali moto ibata ne ka dikana ba temani musumama ko sebe ame lajeli jakulu balajeli foni wakati la odo ko famille amu ufo sherifula jabarani ale sukantilla bawo kuna foni ko ta fa be faka kuna foni jele ka soro sherifula tebe ale do to ame fulbulu ba amadi lajeli jakulu balajeli ma odo ada masima ke yera foki wali mando ni ado biko ni sami funfunde ay sama funfubi abe jogun temene sang ma ko doke kodi ko sebe wala jidum bala modi ki fo ki wala mando ajaranya ba to angata mi mfuye e bamono koti kuni ya ne kinyo gongo ndurla te toro fla be dumala soro wallahi jemuga ne ka yakuba ya de ba jakulu de bana o ba to angata jofye kono ada masama ke jidum bala modi mamunu metalike anga ande ma jakulu la amita fien bon ansengoro minga laba ka se ganyon sura kokura obenya kola ala ka kete ine bizarade ka kenya ani lafiya sabati bela jiri farkolo la akadi ko jugu Namibia garan baro bi nyaga wa bela jiri ni da wala mu ye lemi ka bantoro bela jiri mi sodia nuko jone starire mais awa kuma na chansa ne de starire ne kadi wa ne dumuni utinya ne de lezaraye ne kadi demisanu ye wa mokokorobaw krebete ka auto ne minina abaw kolo sigi ka o modia o de yato ne kadi demisanu yo kosebe aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sara n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannenw ye Malimamuso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kulunga na ngoloto na mi no fe o na de bitu bini zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet Malimamuso e de ba fe ka ko ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni ngajige kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me o labi zamzam kan na jini ngura buyan pule ana EPC tu mali kono gawu kono dozo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tubile ye ejike semenjiri ke zamzam ka najini ngura buyan pule ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munya na mako jora kula kule werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na pule ka abise ka wuli ka se bebe nyarela ibeblu babu yarala Zabia Krefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru kube bamba 76 80 00 72 Walikele 76 38 59 59 Zamzam kanda jini ngura kuya kule ana APC Lude bela jele wasara Adama Simaki ni eche me dele ka foyi kuni ye soso ye sigil de dabla balla e koro kara sanfɛ e ba do joli ko nto yisa awona ke sigil fe bonyi ni royi ko sebe nyon de joli soro mani yende tiara la ama siga dala okay ni munya angete kata musa loke jua fie ko nana odo ni munye de ma jakulu de ko sebe ni be fen na Adama Simaki adola ni ye masoro ma bi de me ka barala u be bara to
sɔrɔ ni ka timiya ni ka kosɛbɛ o tɛ tiɲɛ ye o don ayiwa yɔrɔ m'a dɔn jitumunko nin kɔnɔna na samiyɛ bɛ cogo di samiyɛ a ka fisa dɔɔni foro b'i bolo wa i y'a mɛn o ayiwa dabakala sama cogo tununa kɛ jitumukɛ la dɛ Samayira mɛ mun fɛ ne t'a dɔn ko n bɛ sɛnɛ kɛ fo i ka n ye foro la komi ye ɲininka ma se k'o jaabi o foro bɛ yen a bɛ yen wa a bɛ yen e kɛ bɛ ka mun dan kan ɲina bon n ye kaba caman dan a falenna wa ka ɲɔ caman dan o falenna an ye kɔrɔsiyɛnni kunfɔlɔw kɛ an bɛ ka filanan de kɔnɔ sisan kibaru ana kɛ ni e ta ye samara ɲɔ ye dɛ o la hali bi ka taa jimdan kɔnɔ adama sama kɛ jutun bala mɔden an bɛ taa hali bi nɛgɛ kɔlɛ tigilamɔgɔ fan fɛ min bɛ tali kɛ banikɔkaw ka jabate n'a ka di i b'a fɔ ko lasakaw ka jabate ni maa maa dɔ la i b'a fɔ ko banikɔkaw ka lasigiden Bamakɔ ni yɛrɛ maa dɔ i b'a fɔ ko Bilasiri Jabate Abu Jabate ni maa dɔ la sa a fɔ ko Jabate officiel k'i yɛrɛ sɔrɔ o la an bɛ taa fan fɛ a ka fiɲɛ ni bɔ an sɛbɛkɔrɔ ni Baba Lagare ale ka nɔbila ye seko ni dɔnko b'u na kun kan an ka sɛbɛkɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni bala kɔnɔna na ayiwa Tige biga dabo, Tiana tige gas banina. Tiana tige biga dabo, Lomina. Tiana tige gas banina. Nini kujiya ka soro banina neta bandono efe neta bandono wanda bandono ulosita bandono kamasiya mejira launa ubachira soro banina kuma foba ujayara na kuma wale kuma hono yara na yejiye ila jebi Tiana tige kayara ne baba sinana ne baba chorola ama fuma ula jebi furu kunye dana ya mi furu dana ya bana furu kunye chigi munye furu chigi betigera uga majinye kasuru banina Shibe bana atina go bibo kare kono nana shiga shibe pafira uga mantinya kasoro banina bali moli nyogo chebi bali nyahine bana bali mauki nyogo welela polisila nyene sana tiri moli nyogo che tiri kino bana adama sama ke jutun bala mɔden ko diɲɛlatigɛ ko a gɛlɛyala ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko den ni masa cɛ ko o tin o juyara i b'a ye k'a fɔ ko balimamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ adama sama ke k'i b'a dɔn fɔ ko kanu ko ani hinɛ ko fana tɛ adama sama ke ko teriya ko o gundo ko kasira adama sama ke ko dakuruyɛgɛlɛ ko ɲɛnamaya ko yɛrɛ gɛlɛyala o la n'i y'a ta k'a lajɛ adama sama ke diɲɛ ma yɛlɛma depuis lawale tile sun bɛ bɔ fan min fɛ bi n'a ka biya a bɛ bɔ yen adama sama ke tile sun bɛ fan min fɛ a bɛ bi kalo a bɛ o bɔ cogo kelen na dolo ɲɛ dumanu olu bɛ o tile kɛ kalo kɛrɛfɛ sankolo sanfɛla la adama sama ke maninfinw ana kɛ an minnu bɛ dugumakolo sanfɛ anw de yɛlɛma don an ka ɲɛnamaya ta cogo o b'a to adama sama ke an ka kunnafoniba an ka ta min bɛ tali kɛ bi kalamu tigilamɔgɔw kɛmɛ ka nɔbila kɛ ka sanga ni dɔgɔkun daminɛ baaraw ye an bɛ o fo k'o waleɲuman dɔn olu de bɛ yakuma b'a la a walankata anw ta ye ni ka se ka kɛ ɲɔtuma o nɔfɛ jango an seko ni damayira min ye k'o se ka se diɲɛ maa ma
kɔnɔna na kunnafoni bala kun fɔlɔ o ye jumɛn ye bi kunnafoni bala kun fɔlɔ o ye l'histoire n'o ye jamana ka fasiri ye o don ale kuma ni bɛ bi kosɛbɛ kuma mun ka dɛ Adama Samake a kɛ n bɛ ka mun kɔri bi an ka examen n'o bɛ baccalauréat ko fɔ a kuma ni b'o kan bi kosɛbɛ Adama Samake hali bi bɛ ko min na o tɔ o bɛɛ ayiwa bamananw bɛ deli k'o yɔrɔnin fɔ ka caya a ko hukumu kɔnɔna na n'a ma ɲa k'a fɔ min bɛ tali kɛ san laban kiimɛriw la ni o bɛ tali kɛ kilasi 12 maaw la n'a ma ɲa k'a fɔ a kɛra Adama Samake ni a kɛra ka ban a bɔli o ye diyagoya ye kosɛbɛ a ko o hukumu kɔnɔna na e b'a ye k'a fɔ Adama Samake Jitun Bala mɔden e b'a ye k'a fɔ ɲinan ko ni min bɛ tali kɛ kalanko bunna kun ka kilasi 12 maaw yɔrɔ ka sanga ni o ka san laban kiimɛriw baaraw ye a jaabi a bɔra ka bi koyi a kɛra ka bɛn ni jumadon o tɛmɛnen ye jumaseliw olu baaraw tɛmɛnen kɔfɛ n'a ma ɲa k'a fɔ Adama Samake a kɛ mɛn cogo dɔ la k'e b'a ye k'a fɔ ko ɲinan ta kɔni Adama Samake o diya mɛn ka tɛmɛ salon ta kan ka sababuya kɛ maa hakɛ minnu ni olu gɛrɛsɛgɛ donna a la ɲinan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o hukumu kɔnɔna na Adama Samake an y'a fɔ cogo min na maa kɔni bɛ se k'a fɔ ko nin ye kibaruya duman ye bawo a yɛrɛla k'a fɔ ko ɲinan ta kɔni n y'a f'i ye cogo min na ko caman farala olu sɔrɔtaw kan a ko ɲinan o ko ma ko mention excellent a ko Adama Samake o kelen sɔrɔla ka se min fɔ ye très bien o 65 bɔɲɔgɔnko ma Adama Samake mention ani fo ka se u n'a ɲɔgɔn wɛrɛ ma n'i y'a ta k'a lajɛ kalanko minisiriso ni o ka baara bɛ taa ka ɲɛsin kalanko ɲɛbɔli ma jamana kɔnɔ a ko n y'a fɔ ye cogo min na juin 2026 baccalauréat baaraw a ko écoleden 123 kɔ olu de tun ye o kana bɔ a nɔfɛ min bɛ tali kɛ 44 bɔɲɔgɔnko Adama Samake Jitun Bala mɔden olu de gɛrɛsɛgɛ a fara ci a ko bawo olu de sera ka sanna yɛlɛ sɔrɔ ni ka min fɔ ye ana kɛ sababu o ka taa sanfɛ kalanso olu kɔnɔna na a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Adama Samake o hukumu kɔnɔna na maa min kɔni wulila ka jɔ ni jɔyɔrɔ gale ye n'an k'a ma ko premier national Adama Samake o tɛ maa wɛrɛ ye koyi a ko o de ye Ibrahima Badu ye o ye écoleden ye ka bɔ Gundamu o lycée kɔnɔ o bɛ tali kɛ jamana cɔla kalanso min bɛ Gundamu lycée public a bɛ o kɔnɔ kalanbolo min bɛ ni a bala k'o kɛ o de ye sciences économiques ye n'an k'a ma ko TESCO a ko ale kɔni wulila ka jɔ ni saraba ye koyi bawo min fɔ ye ale ye 18,18 sɔrɔ 18 a n'a kunkanfɛn 18 bɔɲɔgɔnko a ko ale ye o sɔrɔ Adama Samake a ko ka fara ale kan maa fɛnɛ jɔyɔrɔ fɛnɛ bunakun kan Mali jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko o ye musolakaw dɔ ye o ko Mariamu Marlin Ardo Sidibe ale ye écoleden ye min bɛ TSE o kɔnɔna na u bɛ bɔ kɛnyɛrɛye écolosoba dɔ la n'o ye complexe scolaire Cheikh Modibo Jara ye a bɔ Bamako ba moyen bolo o fan fɛ moyenne min sɔrɔla a fɛ o de ye 17,50 ye Adama Samake maa sabanan o ka sɔrɔ ka kɛ maa dɔ ye ni o bɛ tali kɛ Amza Boubacar Kulubali la ka bɔ min fɔ ye complexe scolaire Saddam Hussein na ale ye 17,18 de moyenne sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinan o kɛmɛ sara écoleden 34 ngɔri 23 bɔɲɔgɔnko Adama Samake olu de sera ka kunna 7 sɔrɔ kɛmɛ sɔrɔ kɛ salon ni a kun y'a ta k'a lajɛ jaabiw bɛna kun kan kɛmɛ sara 27 bɔɲɔgɔnko ngɔri 48 bɔɲɔgɔnko olu de kun ye sanna yɛlɛ sɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ ɲinan ko ni caman ko ni farala salon ta kan ka sanga ni jaabiw olu sɔrɔlen ye kosɛbɛ kɔnɔna na kalanko minisiri Dr Amadou Sy Zabane ale kɔni ye foli ta ka ɲɛsin kalanko kɔɲɔ ɲɛbɔbaaw ma Adama Samake k'a daladonna k'a fɔ o ka cɛsiri ani wulikajɔ o barika ye o bonyana ka sanga ni kalan kɛli ye san hukumu kɔnɔna na ka sɔrɔ degun ani gɛlɛya ma na a ko o de banga ni jaabi ɲuman in sɔrɔli la a ko n'i ye a ta k'a lajɛ min diyara ale yɛrɛ ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o de ye jaabiw olu bɔra ka sɔrɔ a ma mɛn a ko nin ye a ɲuman ye a ko Adama Samake warasogo o diya o ye o kalama ye a ko mun de b'a to kiimɛriw ka kɛ jaabiw ka bali ka bɔ a ko o ye kɛwale ye min man ɲi a ko kun kɔnɔna ɲinan e b'a ye k'a fɔ san naba kiimɛriw jaabiw u bɛɛ lajɛlen teriya la wa maa si ma mɛnni k'a kɔnɔ a ko o ye kɛwale ye o diyara ale ye kosɛbɛ labanna k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ kalanko kɔɲɔ ɲɛbɔbaaw bɛɛ lajɛlen na jamana ɲɛmaaw cɔra a ye o bɛɛ lajɛlen fo ni ka sɔrɔ ka foli kuncɛ ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka foli ye minnu ka wuli ka jɔ a ka bon kosɛbɛ kalanko a donnen ba la Mali jamana a kɔnɔna na fasiri filɛ an y'a salo ka bɔ min ko ye o de ye esori ye min ye a fasiri o de ye Mohamed Jawara ye Adama Samake Jitun Bala mɔden bonya b'a la n bonya bɛ nin na tiɲɛ yɛrɛ la o b'a yira Mali kalanko
a bɛ ka taa ɲɛ dɔɔni ay min fo ye min b'a la ka fɔ malikura ko an bɛ o la koyi bawo ni kun ye examen kɛ adamasema kɛ anw yɛrɛ y'a kɛ jamana kɔnɔ e ba ye k'a fɔ jaabiw bɔli a bɛ kalo 1 sɔrɔ kalo 1 ani kɔ aw bɛ kunnasiri ani kunpan na adamasema kɛ an bɛɛ y'o kɛ jamana in kɔnɔ kosɛbɛ bi ka ye dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 jaabiw ka bɔ o ye tare ye mun yɛrɛ kɛra tare ma yɔrɔ ye yanni examen cɛ u y'a bugunatigɛ bɛɛ kɛ k'a ban examen bɛ kɛ nin don nin jaabi résultat bɛ bɔ wa tilala ka bɔ ka bɛn o fana ma donc o b'a yira ko tiɲɛ yɛrɛ a ka ɲini fɛn a bɛ ka kɛ sɔrɔ fɛn a bɛ ka ko ye adamasema kɛ o b'a to hali bi an ka sirajanta ma an ka nun dɔ fɛ ka se ni kunnafoni ko b'u na kun ye n'an ye histoire bila an bɛ jumɛn ta an bɛ taa l'indépendant n'o o bɛ tali kɛ kanabila o ye tiɲɛ ye adamasema kɛ n'an ye kanabila ta ni tɛgɛ jɔso ni ka bɔ ni fasiri min ye o bɛ tali kɛ iya kuma b'a la Saka Tarawele ale ka karamɔgɔkala nɔ na ayiwa a ko an ka taa mɛ min fɔ ye maa minnu ko ni u ka baara kun bɛn bɛ doctorat baara kɛli ma a ma sɔrɔ kɛ o yamaruyalen tɛ ni a kɛli ye fo ka se fura dɔw feereli ma fura minnu man ka feere adamasema kɛ Jitun Bala mɔden ko maa 11 bɔ ɲɔgɔn ko olu cɛla min bɛ tali kɛ procureur anti cybercriminalité maaw la olu ko ye olu y'o taa ni ka taa o bila kogoba 4 ani ɲɔgɔn cɛ ayiwa adamasema kɛ indépendant a kumana a ko n'i ye a ta ka lajɛ nin waati in kɔni na adamasema kɛ min bɛ tali kɛ iya kuma b'a la maa bɛ se ka fɔ nin kɔni ye tare ye wa kibaruya duman don bawo adamasema kɛ conseil national de l'ordre des médecins du Mali olu kɔni o kɔni ka wuli ka jɔ a bɔ yen na nin yɔrɔ in na a ko ka sanga ni nin waati laban in na k'a ye k'a fɔ adamasema kɛ maa caman kɛmɛ k'i yɛrɛ kɛ kɛnɛya baara kɛbaaw ye kama sɔrɔ kɛ a dɔnniya t'e la dɔw yɛrɛ ka kɛmɛ ka kɛ u ka baara kɛta ye adamasema kɛ kama sɔrɔ kɛ diɲɛ den tɛ o ma adamasema kɛ dɔw yɛrɛ b'a kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ɲɔgɔn tɛ adamasema kɛ a ko hukumu kɔnɔna na ko o kɔni bɛ se ka fura don sugu dɔw caman ta k'a fɔ ten ko n'i y'o ta i ka bana u bɛ furakɛ a ko hukumu kɔnɔna na adamasema kɛ n'i ma ɲa k'a fɔ n'i ko kɛnɛya i ko maanifin ka ɲɛnamaya n'i ko maanifin ka ɲɛnamaya o ye maanifin ni ye adamasema kɛ o hukumu kɔnɔna na conseil national de l'ordre des médecins du Mali o min ɲɛmaa ni o ye Ablaye Kamisogo ye a kɔni a yira k'a fɔ maa 11 bɔ ɲɔgɔn ko wele bila olu mɔ ka sanga ni mɛ min fɔ ye olu yɛrɛ ka damakasikan dɔ ye an k'a ma ko plainte a ko adamasema kɛ n'i ta k'a lajɛ taara mɛ min fɔ ye bɔgɔ jɛnnen kun kan a maa 11 kɔfɔlen k'o wele o bilama o yɔrɔ min na o de ye kogoba 4 ani ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ o kun kɛ bɛ k'o yɛrɛ kɛ dɔgɔtɔrɔw ye ni ka to ka dɔgɔtɔrɔya baara ni ka o kɛ faso Mali kɔnɔ kama sɔrɔ kɛ yamaruya din tɛ u ma u ka o baara kɛ adamasema kɛ ka fara o bɛɛ lajɛlen kan min ka jugu ni o bɛɛ lajɛlen ye fura dɔw kun bɛ feere o fɛ fura minnu yɛrɛ man ka feere tugu ɲɛnamaya kɔnɔna na a ko hukumu kɔnɔna na o kɔni labana tuma min na o ye kisɛ da nin ko in kan u bɛ tigɛ da kisɛ kan o labana ka taa min fɔ ye damakasikan ko don ka ɲɛsin kiiritigɛlamɔgɔw ma a ma ɲɛ min kɔ u y'o wele ni ka taa o bila min fɔ ye kogoba 4 ani ɲɔgɔn cɛ a ko a ma dan o ma koyi o labana ka yira k'a fɔ adamasema kɛ maa minnu kɔni a dɔw la maa dɔw de bɛ ka o kuma dogo u bɛ taali kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw la a ko olu bɛ kankari ta ka ɲɛsin o ma kɔfɔlenw ma a ko maa maa n'i kɔni ka baara kɛ mɛ nasugu ye k'a fɔ i bɛ k'i bɛ maa dɔ de ko dogo a ka baara kokolon kɛta la maa dama kɛnɛya ko bonnakun kan a ko n'i sɔrɔla e tɛ a fɛ ni cɛtigɛ a ko n'i y'a ta ka lajɛ adama a ko ka fara o bɛɛ lajɛlen kan a ye mɛn k'a fɔ kɛnɛyaso olu b'a la ka poye ka bɔ diɲɛ dugu don o don Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ yirisun a ko dɔw fana kɛ bɛ k'o yɛrɛ kɛ docteur ye kama sɔrɔ kɛ o tɛ ani adamasema kɛ o ni a ɲɔgɔn caman fo ka se fura kuntan olu feereli ma kosɛbɛ ala ye diɲɛ don o don da i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso dɔ de bɛ poye ka bɔ fan dɔ fɛ kama sɔrɔ kɛ diɲɛ din tɛ o ma o ka a baara kɛ a ko olu kɔni wulen filɛ ka jɔ ni o kɔni ye tigɛ da maa o maa kan adamasema kɛ k'a fɔ k'i ka baara bɛn bɛ nin baara kuntan in kɛli ma adamasema kɛ dɔgɔtɔrɔya o yɛrɛ de o tɛ saya ye wa a ko ni maa mɛnna o la a ko min kan ka da e kan o na da e kan fasiri don Saka Tarawele ale de y'a fasiri ka bɔ kanabila kɔnɔ an sera k'a salo ka bɛn ni o ye kosɛbɛ o don jagɛlɛya adamasema kɛ jagɛlɛya dɔgɔtɔrɔ bɛ kɛ ni o ye wa a ma kɛnɛya maaw ni kisiri e b'i yɛrɛ jagɛlɛya k'i b'o kɛ wa non tiɲɛ yɛrɛ la i tɛ maa faala ye i ye maa faala i ka jugu ni maa faala ye o de kama n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔtɔrɔsow cayalen bɛ bi na o dun kɛ a camanba de bɛ sen na o dun k'a sɔrɔ yamaruya t'u bolo a y'o kɛ o yɛrɛ y'o de fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ bi kɔni kɛnɛyaso o kɔni bɛ ka poyi ka bɔ fan caman fɛ kama sɔrɔ kɛ diɲɛ yɛrɛ din tɛ o ma yamaruya sɛbɛn din tɛ o ma caman de kɛ bɛ k'i yɛrɛ kɛ nin baara kɛbaa ye adamasema kɛ o bɛ laban ka maaw bɔ o ɲɛna ten fu o ko na olu wulen bɛ ka jɔ
n'o ye tɛgɛ da maa ma ka fɔ k'i ka baara kɔni bɛn mɛn o ma a ko kolon ma tɛmɛ o kan wa e ni kiiri tigilamɔgɔ an na ɲɔgɔn ye Adama Samake ka bɔ Kanabila kɔnɔ an bɛ taa an bɛ tɔli bi Dagana ko Bunakun kan ka ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ IEF ma b'a la ɲama dɛ n'an ko min ma u bɛ tali kɛ kunnafoni ko Bunakun kan chef d'état-major des armées Adama Samake général Élisée Jean Dao ka sanga ni IEF ma b'a la a ka laseli dɔw ye a ye min kɛ kɔmuso o kan ni u bɛ tali kɛ jamana jabaramuso ba la Adama Samake a kun ye maa wele ye a ko ni laban ka ɲɛfɔli kɛ mɛ min fɔ ye fɔɲɔgɔnw la minnu sɔrɔla jayiw la kulu ani an ka cɛfini tabaw ni ɲɔgɔn cɛ dali u mana bolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen ma anɛfisikaw fɛ a ko n'i ye a taga lajɛ ka sanga ni chef d'état-major général ale ka ɲɛfɔliw ye a fɔlɔla ka foli ani waliɲɔgɔnta ka ɲɛsin an ka cɛdenw ma Adama Samake Jitun Bala mɔden an ka cɛden minnu bɛ solu kungo cɛ sanga waati su ani tile walasa ka se ka juguw ni kulu da bɔ an da la a ko bina ka biya min kɔni jɛmɛ ni maa bɛ se ka sɔnni sigi o kan wa o jɛmɛ ko tɔri tigɛ Adama Samake o de ye k'a fɔ anɛfisi a bɛ Mali wolomasiri tabaw bolo i b'o tigɛra fɔ dɛ Adama Samake a ko anɛfisi a ko a bɛ anw bolo bi ni min fɔ ye dimɔgɔ n'i sɔrɔla sanfɛ k'i b'i pɛtɛ anɛfisi kunna an ni diɲɛ fara ɲɔgɔn ɲa a ko anɛfisi a bɛ an bolo a ko ka fara o kan e b'a ye k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ kulu dɔw la o ye convoi dɔ ye o fana bɔra Gawo ni k'a kun da anɛfisi kan wa a donna anɛfisi Adama Samake hɛrɛ ani baden na alhamdulillah Adama Samake a ko n'i ye a taga lajɛ a labana k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ IEF ma baara o turubi na ni o ye convoi ye min donna IEF ma baara anɛfisi olu taara dɛmɛ de ta ka ɲɛsin IEF ma baara an ka cɛdenw ma minnu bɛ yen walasa Adama Samake jugu olu minnu bɛ sen na an ka se ka fɛrɛ olu ma ni k'olu ni diɲɛ fara ɲɔgɔn ɲa a labana k'a yira k'a fɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen na min bɛ tali kɛ anɛfisi la a ko jugu kun na mɛn o nin da nin yɔrɔ kɔfɔlen kan ka singa k'a yira k'a fɔ olu na don Mali jamanakɔnɔdenw ni an ka dugukolo yɔrɔ dɔ cɛ Adama Samake a ko min bɛ tali kɛ an ka cɛfini tabaw la a ko olu kɔni ye caman kɛ mɛ min fɔ ye furew ye ka saga ni bɔnɛ banfula talen ka cogo caman kun na a ko bina ka biya a ko Adama Samake anɛfisi a bɛ Mali jamana bolo wa an ka wolomasiri tabaw olu bɛ a kɔnɔ bi Adama Samake mɛ min fɔ ye jugu kelen a tɛ anɛfisi bi n'i ye jugu min ye anɛfisi o y'o su ye awɔ ni su tɛ a ye ɲɛnɛma bilen jugu i b'i sen fila ka anɛfisi a ye o tɛ bilen o tɔgɔ ɲana Adama Samake ala bana k'a yira k'a fɔ a ko anɛfisi o ye yɔrɔ ye yɔrɔ min kɔni bɛ min fɔ ye a ko ma ko yɔrɔ stratégique a ko bawo a bɛ se ka kɛ sababu ni ko nin sera ka yɛlɛnna sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ maa bɛ se ka kanga Mali jamana ani Kidali ni ɲɔgɔn cɛ a ko ɲankuma o de tun ye juguw ka laɲini ye a ko ni olu tun ye anɛfisi minɛ bɛɛ o tun kɛ sababu olu ko kanga ani an ka olu ko kanga ani an ka dugukolo yɔrɔ tɔ ni ɲɔgɔn cɛ a ko nka an bɛ min fɔ ye nin kelen o kɔnɔ o na o lakari fan wɛrɛ fɛ bawo min bɛ tali kɛ bɛɛ fa la an y'o ta ni k'o se o ma ka sanga ni o caman kɔnɔ ni olu bɔrɔntɔli ye ala bana k'a yira k'a fɔ Adama Samake a ko min bɛ tali kɛ IEF ma bala ka daminɛ zukalo tile 4 ka taa bila a tile 9 na a ko an ka wolomasiri tabaw an ye maa ninnu sɛbɛn kɔnɔ fa e ko ala m'o da ka sababu kɛ min bɛ tali kɛ u ka mobili blindé 14 bɔ ɲɔgɔn ko an ye o bɛɛ lajɛlen da sisi la Adama Samake ka fara o kan min bɛ tali kɛ u ka mobili 24 minnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'u fa mɛn u ka mugu jugu la an ye o bɛɛ lajɛlen fɔlɔ fan dafiri Adama Samake ka fara o kan u ka mobili 30 ani kɔ bɔ ɲɔgɔn ko u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ minnu kɔnɔ an ye olu fana bɛɛ lajɛlen daji ka fara moto 100 bɔ ɲɔgɔn ko kan a ko kibaruya duman ye min ye jugu 1000 bɔ ɲɔgɔn ko an ka wolomasiri tabaw an ye olu ni diɲɛ fara ɲɔgɔn kan Adama Samake fasili fila an y'a salo k'a bɔ Kanabila kɔnɔ ka sanga ni o ka bi bɔli an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ala ka kolo suma amina yarabi ala ka Mali kɛ maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen sago ye n'o tɛ nin waati la maa bɔ ka di jɔ bɛɛ la fo diɲɛ lamini jɔ o cɛ ka d'a kan diɲɛ bɛɛ de ɲɛ jɔlen bɛ anw na sisan o don n'i y'a ta k'a lajɛ terroriste ni char combat ni kɔkɔrɔ dɔnbaga t'o la e b'a ye k'a fɔ sɔrɔ man di awɔ ko nin ye janfa jugu dan ye terroriste ni blindé o ye janfa o b'o bɔ min ayiwa e b'a ye k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na e b'a ye k'a fɔ o kɔni n'a mɛn nin ko in kolokolo ni ka se ka na bin anw ka faso Mali kan ten Adama Samake o don an m'a min an m'a bɔn nka hali bi n bɛ min fɔ i ye ala ka Mali kisi amina arabi Adama Samake an bɛ taa ɲɛfɛ ni kunnafoni ko ye an bɛ taa nouvelle région ɲɛdakura an b'o ta n'an y'o ta an bɛ taa Bamakɔ yɛrɛ maraka
fo filana kɔnɔna na n'u u bɛ tali kɛ sanfili o kin kɔnɔ ka bɛn ni sibiridon jɔyɔrɔ tile 11 sanba 2026 ye Adama Samake Jitu Bala mɔden nɛgɛ ɲɛ 9 na mi jɔ kuma min na i b'a ye k'a fɔ ba joli b'a a bolo min bɛ sanfilikaw fɛ yen n'a ka di a fɔ bozo dakan a ko ye mɛ min f'u ye nin ko nin kɛra maa dɔ ye maa dɔ furu ye o yela ji sanfɛ a b'a la ka fini fana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Adama Samake nin ko nin a kɛra ka bɛn ni sibiridon tɛmɛnen ye n'i y'a ta k'a lajɛ Adama Samake a ko nin ko nin yera ka sanga ni bozo dɔ de ye Adama Samake ale min ni a ko nin ka baara tɛ baara fila ye jɛgɛmɔn kɔ wa a dɔn ni o de ye kosɛbɛ nin dakan in kan n'u bɛ taa kɛ bozo daga min filɛ quartier sanfili kɔnɔna na kosɛbɛ ko kumana min na a b'a ka jɛgɛmɔn na a labanna k'a ye k'a fɔ ba joli b'a a bolo yan fan fɛ ka bɛn ni sibiridon jukalo tile 11 ye nin ko nin ye guna adamaden ye nka a tɛ nin na bilen a fure b'a la ka fini fana ji o sanfɛ o nɔgɔni fɛn bɛ min f'u ye a ko ni a ye tabale gosi ni ka kibaruya ni ka ta k'a lase maa ma minnu kan ka ladɔnniya o waati bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ tali kɛ brigade fluviale cɛdenw na la de la gendarmerie nationale ka fara centre de secours fluvial maaw kan ka bɔ protection civile maaw la ani 15 abugu polisilakaw Adama Samake olu ye fɛɛrɛw ani tableau sigi o nɔgɔni fɛ ni o commissaire ɲɛmaa bɛ bi commissaire min f'u ye commissaire principal de police Jibril Ɲamere bolo a ko ka sanga ni o ye o nɔgɔni fɛ o ye labɛnw sabati ni ka se ka na ni ka se ka ni fure ni ka salo ka bɔ ji kɔnɔ mana min kɔni na o kɔni y'a salo ka bɔ o ye kɛnɛya tigilamɔgɔ olu dɔw nana ni ka se ka sɛgɛsɛgɛliw bolo da kosɛbɛ Adama Samake mana min na o kɔni b'a salo ka bɔ a ye mɛn k'a fɔ a kɔni a fan bɛɛ lajɛlen kun t'olu mɛn Adama Samake a kun ka gɛlɛn maa ka se ka a bugunnatigɛ k'a dɔn k'a fɔ maa min don a ko nka a ko nin ye mɛn k'a fɔ jila kasara don bawo jila su de don a ko n'i ye a ta k'a lajɛ maa min yɛrɛ ni a bɛ se ka fɔ maa a kun ye tile 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ ji kɔnɔ ni o ye 48 heures bɔ ɲɔgɔn kɔ ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ papier bugunnatigɛ papier ma sɔrɔ a kunna janko maa ka se ka kibaruya ani lahala dɔn a la a ko nka a ko nin bɔ mɛ funankɛni dɔ fɛ cɛlamɔgɔ don san 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ a ko mɛtiri 1 ani 60 bɔ ɲɔgɔn kɔ a kunjana bɛ se o ma maa farilafin o kɔni don wa kunsigi ninnu fana olu fin bɛ nka o kɔni b'a salo ka bɔ waati min na o y'a sɔrɔ farikolo a caman ko nin kɛ mɛ ka ɲɔgɔn bila ka ban ka sanga bɛ min fɔ ye o nɔgɔni fɛ kiri tigilamɔgɔ olu ka jɛ ye o labanna ka jɛ ɲini ni ka ta ka di voyeur maaw ma cogo min na olu bɛ se ka suturali k'a bolo da a ko Adama Samake nin ko nin kɛra ka bɛn ni sibiridon ye sanfili o kin kɔnɔ Adama Samake an y'a salo ka bɔ nouvelle horizon o kɔnɔna na n'a nouvelle horizon bila an b'a kun cɛ an bɛ taa le soir de Bamako n'o de ye Bamakɔ wula ye o don Adama Samake n'an taara Bamakɔ wula kɔnɔ an bɛ taa min fɔ ye Kayi marabolo kɔnɔ ka taa bisimila minɛ sajolakaw fɛ yen ka ladɔnniya k'a fɔ ye hali bi ka sanga ni ba polisilakaw olu ka wulikajɔ ye e b'a ye k'a fɔ u ye tigɛ da maa dɔ kan maa min kɔni ni siganamaa don ka sanga ni baganw minɛnen ye a la a ko Adama Samake ni kɛwale kɔni a bɛ don hali bi lakana sabatili minɛ kɔnɔ ka sanga ni baara dɔw bolodalen ye min ni a bolodala Kayi polisilakaw ka ɲɛmaaba fɛ n'u bɛ tali kɛ directeur régional de la police la Kayiba Jabate n'i t'o dɔn o de ye contrôleur principal de police Tapa Uri Demba Diallo ye ni la ka sanga ni a ka wulikajɔw ye Adama Samake a ye a kanu ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan jango ka se ka jamana kɔnɔdenw ni o bolokɔnɔfɛnw ta k'o kisi a ko ka sanga ni o ye e b'a ye k'a fɔ kibaruya dɔ dira Sajola polisilakaw ma ka yɛrɛ k'a fɔ siganamaa dɔ kɔni ye bɛ baganw bɛ a bolo o nɔgɔni fɛ olu ye wulikajɔw bolo da ka taa sɔrɔ a fɔ mɛ cogo min na o b'o cogo la min bɛ tali kɛ saga 10 bɔ ɲɔgɔn ko la ka se ba 10 ani 7 bɔ ɲɔgɔn ko ma Adama Samake o bɛ a bolo dugu la dugu min a bɛ jata musala ko fɔ a ko kilomɛtiri 20 ani kɔ o bɛ Sajola ni ɲɔgɔn cɛ a ko kuma min na o kɔni sera ma o labanna ka ɲininkali ta ni ka ɲɛsin a ma nka kuma kalama ma sɔrɔ kamalen kɔfɔlen in da koyi a ko ni a taara kamalen yɛrɛ a tɔgɔ daminɛ o ye S ye jamu o ye T ye a ko san 20 bɔ ɲɔgɔn ko dɔ koyi a ko funankɛni bɔ ɲɔgɔn ko o kɔni y'a ɲininka ka dɛsɛ a ma se ka kuma kalama sɔrɔ k'a fɔ maa ye o nɔgɔni fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko siganamaa don olu kɔni ye a minɛni ka taa ni ka sɛgɛsɛgɛli ni ka bolo da a kan Adama Samake kunnafoni jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ a bolo a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u labanna k'a ta ni k'a di kiiri tigilamɔgɔw ma Adama Samake olu ka sɔrɔ ni k'a ta k'a bila kɔgɔbanda ni ani ɲɔgɔn cɛ an ko ma ko mandat de dépôt a ko nin kɛra Sajolakaw fɛ yen ka sɛgɛn ni ba polisilakaw olu ka wulikajɔw ye baara min don a fɔra ne k'a tare yenkadenw fɛ bawo a bɛ kɛ sababu ni ka lakana ni k'a yakubaya ni ka dɔ bɔ nson na olu t'u la ko minnu kɛ mɛ ka olu ɲɛkin ka se u ka baganw ma ni samiya in na ka sɛgɛn olu ka bagan olu suyɛni ye fasiri filɛ an y'a salo ka bɔ sɔdimɔgɔ kɔnɔ Adama Samake ka sɛgɛn ni u ka bibɔli o don Adama
Sina fait beau. Ou pas ça comme sur le camade. Ah, odo. Ça n'a do fera ko nyana jakuna ko fona. Eta to ngata fi ni bon sengoro. Odo. E banwo ka abu. Abu officiel fanfare. Oh, onato ana kuma de ema. Fara ko nyana je. O kumuni yemi make. Etno de kan ba chama musomadi. Ko sebe. Oh, wa ngata e fanfare. So do asekana. Ko sebe. Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kunungana langoloto na mi no fe ona de bitu beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke la dia ni salati la le kerengere ne ye ni nga jige kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nye so ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du malikono gawu kono dozo dema ya bela jele ka nesodia ni ka tobile ye ejike semenjire ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nesodia ni ngabla munyana na mako jora ko la ko werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela ibeblu babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wale kala ka na juru be bamba 76 80 00 72 Walekele 76 38 59 59 Zamzam kandaji ni ngura kuya kule ana EPC Lude bela jele wasara Amona gani de abe min wuli tasuma ka wa mon père Mali bebe ni nene bara ni ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene tiens mon père Nika dites-moi ali mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do abia amangani sisan kɔni ye teko jaro tezara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala Adama Samaki jitum bala mode ko sebe ngoni odongo nyenyi ngo e jitum bala mode julna ide aka chon e ko na ra ba da don bele ma e a bashite oni to da don anga panko le una ka ma yake Adama Samaki wati do se me ko sebe bien dene yi farni yen dene foka ba Adama Samaki jemukan akanu bawo e ba ye ka fo o hakile abejo min fe ode ye fakro nyana je bona kunye ko sebe okumu ko na Adama Samaki ne ya don to o konna na amena fakro nyana je o tabale gushi amadam na mina ode ye o kwa mako Coupe d'Afrique des Nations Bamako Ruby samba flani mu wono woro Adama Samaki ula hala onyefanye voilà Coupe d'Afrique des Nations na ba Ruby ko fo Ruby ale re bololando la che nga ma belebele baw oluka dolati du no de sanu ete se ga ke we do ande basite don't se ga ke wa te se ga ke aiwa na donc na ba il faut zone B ko fo donc jamana duru o de kuma ka participer donc jamana duru la Mali ale mo pe organisateur ka fara Togo Guinée Conakry Benin ale ni Niger donc baraw yɛrɛ daminɛna depuis juin kalo ale kile 28 donc kunu kari a baraw kuncɛra kabalaka olu fe no donc a bara kuncɛlu kɛnɛ kan sa Mali ale ni Togo de ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kɛnɛ kan
m'a fiɲɛna hali n'a sɔrɔ togolɛw olu de kun y'a daminɛ ni fanga ye bawo jɔnjɔn tɛmɛnen de tun bɛ olu bolo donc walasa ka n'u ka jɔnjɔn défend donc u kɔni ye wulikajɔ bonya wagati kun fɔlɔ la donc ka pression monter Mali kan nka o tɛ foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la Mali ale kɔni b'a ka fɛɛrɛw sigi sen kan degeli karamɔgɔ fɛ donc sebaga Mali bɛna sɔrɔ wagati laban nin kɔnɔna na Mali temps sɔrɔ ka don Togo ale ta kɛra 6 ye donc o kɔfɛ sa n'i y'a ta k'a lajɛ Benin ale kɔni bɛ jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ donc jɔyɔrɔ 3nan o kɛra Togo ye donc fɛn min ye trophée fair play donc Guinée Conakry o taara ka di ale ma voilà Adamasamake ni biri ka buba bɔla fo I y'a fɔ cogo min na o tɛ fɛn bɔ sɛdennin o sɔngɔ na mais min tali kɛ mais o la an bɛ to hali bi kunnafoni bala kɔnɔ an bɛ taa farakoro sɛnɛdɔrɔn tan o kun kan o waati ni y'o fɔ maa hakili bɛ jigin min na o de ye diɲɛ seleke naani ɲɔgɔn kunbɛba ye n'an ko ma ko kubu jumɔni min labɛnna Amérique Canada ani Mexique fɛ a quart de finale olu jaabi b'i bolo kosɛbɛ kubu jumɔni n'a labɛnna jamana 3 États-Unis Canada Mexique hali n'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni éliminé na ka bɔ a la pewu donc quart de finale dolaciw olu fana o kɛra dɔgɔkun ale kɔnɔna na Faransi ale bɛ sebaga sɔrɔ Maroc kan o kɛra 2-0 donc Espagne ale bɛ sebaga sɔrɔ Belgique kan 2-1 Norvège ale bunna Angleterre ɲɛkɔrɔ 2-1 donc Argentine ale bɛ sebaga sɔrɔ Suisse kan o kɛra 3-1 donc quart de finale matchiw tɛmɛnen kɔfɛ donc matchi 100 o de sɔrɔla ka kɛ fɔlɔ donc carton bi 200 ani bi 92 o de sɔrɔla ka don c'est yɔrɔnin kɛ carton joli carton joli carton jaune o ye 200 ani 56 ye donc carton rouge o ye 14 ye kosɛbɛ donc meilleur buteur Lionel Messi a bɛ ballon ta Argentine celu 8 ale sɔrɔ ka don Kylian Mbappé Fransi ale fana ye celu 8 sɔrɔ ka don e ko jɔ meilleur buteur ye jɔ Lionel Andrés Messi Messi donc Erling Haaland ka bɔ Norvège ale ta ye celu 7 ye donc demi-finale matchiw ni Ala sɔnna ma o bolo dalen no sini tarata 19h wagati Fransi ale ni Espagne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc o dugusɛjɛ mercredi donc 19h wagati kelen na Angleterre ale ni Argentine olu bɛ taa kari forobamugu la donc o la meilleur buteur o lisi o kunfɔlɔ o ye Lionel Messi bi 8 b'a bolo filanan o ye Kylian Mbappé bi 8 fana b'o bolo sabanan o ye Erling Haaland o fana ye o ta ye 70 ye kosɛbɛ sisan ninnu maa 3 la Kylian Mbappé voilà ale de bɛ kɛ meilleur buteur ye Messi dun ma éliminé fɔlɔ ne kɔni ma fila foyi ne bamanankan de foyi t'a dɔn n'i bɛ bamanankan de mɛn ayiwa Real Madrid o tɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na o ye sanayɛlɛ de ye a faamuna anw ye Madrilɛnw de ye a faamuna sisan ne tun m'a faamu Adamasamake u b'a tɔgɔ di farikolo ɲɛnajɛ kunnakun kan an bɛ to yɛlɛmayɛlɛmaw bunna kun kan i kɛn bɛ ka sɔnni sigi waati dɔ kan madama Mali jamana kɔnɔdenw nin waati in na kosɛbɛ maliyɛn dɔlɔcila min bɛ yen nɔ Alu Dieng ni cɛmancɛ maa don n'a si bɛ san 28 donc ni a tun bɛ ballon ta national ali la Égypte donc a ka contrat banna a bɛ wagatinin bɔ hukumu kɔnɔna kama donc tɔn kura o kɔni o wulila nɔfɛ donc a ye bolonɔ bila sɛbɛnna ye donc FC Valence ni wagati la donc n'o ye Espagne tɔn ye a ye san 2 contrat donc a y'o signé FC Valence ale kɔnɔna na donc ka to yɛlɛmayɛlɛmali olu kɔnɔna na maliyɛn dɔlɔcila min bɛ yen nɔ Boubacar Kiki Kuyate ni kɔfɛmaa don san 26 n'a tun bɛ jouer Belgique tɔn na ni o bɛ tali kɛ club Belgique tɔn na Royal Antwerp ni wagati la a fana ka contrat banna a bɛ wagati bɔ gel libre kun don nka o kɔnɔna kama sa fɛn min tɔn bɛ yen ni o bɛ tali kɛ Arabie Saoudite tɔn o kɔni wulikajɔ sabati a nɔfɛ a ye san 2 contrat a y'o signé ni tɔn in yɛrɛ n'ale tɔgɔ ko Al Khalej donc ni wagati la san wɛrɛ saison an b'ale o kɔnɔna na donc ka yɛlɛmayɛlɛmaliw kuncɛ dɔrɔn Modibo Sagna défenseur central don donc Mali dolacila don san 27 donc ni a tun bɛ ballon ta Montpellier kɔnɔna na Faransi salon na sini Montpellier ale y'a di Turki tɔn ma n'o de ye Irize Sport ye donc a ye salon saison ɲuman kɛ yen nɔ o kɔnɔna kama sa saison bannen u y'a fɔ k'a ka contrat signé a ye san 2 contrat a y'o signé Irize Sport la ni y'a yɛrɛ ka saison tɛmɛnen dolaciw ta k'a lajɛ a ye match 23 a y'o kɛ tɔn in fɛ ka bi 1 ka o sɔrɔ ka don donc o b'a yira défenseur don o b'a yira ko a ka wulikajɔ bonyana tɔn in ale kɔnɔna na kosɛbɛ Adamasamake Jitun Bala mɔden ka se ka bɔ kunnafoni ko kunnakun ka farikolo ɲɛnajɛ bi la o de ye kunnafoni kalama dɔ olu na sɔrɔ i bolo teliman i kɛn bɛ ka minnu fara ɲɔgɔn kan n'an ka ma ko les nouvelles en brève kosɛbɛ nin ye kunnafoni
kunnafoni tellement ye n'a ka di a fɔ ko minnu yɛrɛ mana ma fara ka b'u la fɔlɔ donc an bɛ taa Sénégal jamana ale kan nin wagati la donc Sénégal ale kɔni ka élimination kɔfɛ coupe du monde ale kɔnɔna na o ka séquence dundun bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Sadio Mané ale kɔni y'a jira ko a bɛ dansigi kɛ a ka équipe nationale ballontanw na ko donc ko maaw tɛna ale Sénégal équipe nationale ale kɔni fɛ bilen nin ye kuma jugu ye nin ye kuma jugu ye olu na yɔrɔ la kuma jugu m'o ye ko in tigɛ b'a da ye a y'a minɛ n bolo b'a da o de ka jugu baasi tɛ an ka taa donc ka to Sénégal jamana kelen fana kan coupe du monde fana halisa ale ganganw o bɛ sen na yen nɔ donc olu ka degeli karamɔgɔ bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Pape Thiaw donc ale kɔni nin wagati la ale ni Sénégal fédération donc u y'u bolo bɔ ɲɔgɔn kan na baarakɛ ɲɔgɔnw kɔni banna u ni ɲɔgɔn cɛ donc Sénégal jamana ale kan nin wagati kɔnɔna na donc ni Pape yɛrɛ ta k'a lajɛ a depuis n'a nana équipe la a ye match 29 de kɛ donc ka sebaga 20 ka o di équipe ma donc ka match ni 4 kɛ a sira tiɲɛ 5 donc an bɛ se k'a fɔ nin y'a ka performance équipe kɔnɔna na a ye baara ɲuman kɛ a ye baara baw kɛ kosɛbɛ donc ka kunnafoni n'o bɛ farikoloɲɛnajɛ kunnafoniw kun cɛ an bɛna Mali kɔnɔ an fɛ yan n'o bɛ tali kɛ degeli karamɔgɔ danga bawo a bɛ wagati nin bɔ Mali degeli karamɔgɔ danga tun ye Aliou Badara Diallo Konti ale yɛrɛ mɛnna équipe ale kunna kosɛbɛ donc degeli karamɔgɔ kura nana n'o bɛ tali kɛ Anthony Da Silva donc ale nalen kɔfɛ fédération malienne football ale kɔni y'a lajɛ ka yɛlɛma don degeli karamɔgɔ danga ko la nin wagati la Djibril Dramé donc ale taara ka kɛ Mali degeli karamɔgɔ danga ye Djibril Dramé mun n'a bɛ Mali ballontan dɔn kosɛbɛ donc a ye club caman kɛ a ye équipe nationale fana donc n'o bɛ catégorie duguma catégorie ko fɔ donc a tɛmɛna olu fana caman fɛ donc ale taara ka kɛ Mali équipe nationale ale degeli karamɔgɔ danga désormais ale ni Anthony Da Silva olu de bɛna Mali équipe nationale u bɛna gérer san 4 ale kɔnɔna na Adama Samake e tɔgɔ filɛ ka se min ma ni o Djibril Dramé ye cɛ in a ka di n ye kosɛbɛ bawo n bɛ min fɔ ye sɛnɛ ballontan a ɲɛ a kanu k'a to o baara la ni ma fili 2005 walima 2009 de et ça dit ka coupe CAF tali ale kun tɛ yen de yɔrɔ ale kun bɛ yen kosɛbɛ ale y'o ta o kɔfɛ a taara 11 créateurs ɲarela la n bɛ min fɔ ye n yɛrɛ kɔni tiɲɛna n y'a kanu kosɛbɛ bawo n b'a dɔn a bɛ baara min kɔni kɛ e b'a ye k'a fɔ kodɔn de bɛ a la farikoloɲɛnajɛ bunakun kan maa min don a ka kuma man ca nka baara in a b'a ɲɛdɔn an bɛ dugawu k'a ye dara min filɛ ka ta ka da a ka jamana ɲɛmaaw fɛ ala k'a fanga se ala ka tɔgɔ duman di o ma Mali jamana ballontan ko bɛ kungo min na ala k'a to olu ka anw jigɛ fa k'anw dusu suma o la an ka se an ka fana ka taa coupe d'Afrique an k'o ta ka na coupe du monde min bɛ taa nin kɔfɛ an ka taa France ci ka Argentine ci ka sɔrɔ n bɛ ka yɛlɛ an ka kuma na wa ayi mais n'i bɛ coupe ta jamana kɔni o tɛ jɔ jamana na koyi jamana bɛ ci ka tɛmɛ de o la panna Adama Samake mais a tɛ ɲa fɔ an ka baara kɛ dɛ e m'a fɔ n tɔgɔ sɛbɛn sa k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn a ko kunnafoni a sɛnsɛnna wa a ɲana o b'a to an bɛ don an ka dugu kunkanko kuma kɔnɔna na bi an bɛna kuma fɛn min kan fɛn fɔlɔ min kan o de ye kunnafoni jatigitan ni o de ye munna bɛɛ kɛ ne k'i yɛrɛ kɛ kunnafoni dilan ye ni o ye fausses informations ye o la an wulila ka se docteur Burama Sangare ma an bɛ min fɔ ye a ye dakuruɲɛ fila sɔrɔ ka fɔ ka ɲɛsin o ko in ma ne ni e ani kanuba cɛman ni musoman an ka jɛ ka ɲɛma da ale ka ɲɛfɔliw fɛ ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kokura janjo yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi o kɔrɔ ye cogo di i mana information ye dɔrɔn paf je vais être le premier à partager pour que n ka se ka vie caman sɔrɔ tiɲɛ don tiɲɛ tɛ o bon or mɔgɔw ka yetaw tɛ kelen ye fɛn dɔ bɛ fɔ ne ye bi ne bɛ se k'a faamu ne kɔni bɛ min fɔ janjo yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi o kɔrɔ ye cogo di i mana information ye dɔrɔn paf je vais être le premier à partager pour que n ka se ka vie caman sɔrɔ tiɲɛ don tiɲɛ tɛ o bon or mɔgɔw ka yetaw tɛ kelen ye fɛn dɔ bɛ fɔ ne ye bi ne bɛ se k'a faamu mais fɛn dɔ bɛ fɔ karisa ye o t'a faamu a b'o bila situation na qui n'est pas souhaitable bon o kɛla secteur fɛn o fɛn ye surtout sécurité an yɛrɛ bɛ waati min na sisan sécurité secteur la donc a bɛ population ja wuli a bɛ population bila kɛta la mun man ka kɛ donc ce qui n'est pas souhaitable an b'a ɲini mɔgɔw fɛ information mana kɛ cogo o cogo i jija i ka source ɲini k'a ye k'a dɔn fɔlɔ hali n'i ma se ka information ni interpréter mɔgɔ wele mun b'a domaine kɔnɔ mun bɛ se ka information d'i ma comme il faut wala i bɛ baara kɛ n'o information sinama ye
surtout en donnant nos menaces ko IA intelligence artificielle fana ou bien information chama générée comme tiendo kasro tiente donc au kora ka foto di il kan gi fie jamana ka kuna fonji sirawu ani ko fonji sira munun be ni mo be siki teke sinsin luka il kan ga sinsin luka information ka pour que ka se ka so ka fo ni information ni yekise me se kan teke danka note ni minena information kulun charela ibaye ka fo abina ni population blali ke wala mu mangake bon akel yemu yedron en fait ni fait une bolosra nun ko fait en réalité war soro bi doni mi akofe plus mo biye plus ibi doni soro plus ka mo yeta ka cha plus ka soro ta ka cha donc mo chama me u ban me barama bi ka ke oui donc pour avoir plus de vues pour avoir plus de likes donc pour une rémunération derrière amana ka réseau fait a bébé système de rémunération bla en place donc à la fin de chaque mois donc en réalité word dobe djugo ka compte comme donc on nous fait ko drone c'est le gain facile kuma tiare mu drone soro tellement ni soro nogoma au début ka mo bla soro telima ani soro nogoma adama samake o de be ka maobla kuna funu jatinta ka tare ne ka yanga ne ka laba ka fini fana janko maw ka fo ko karsa folo ade ya bla wal ma anya me ka sade da ga adama samake me kelengo nu fuyi ka dawla cheni be sa ka kola ani chen tora ka kola adama samake abebe nyu andafe kana sikola de kuna funu ko buna kunka adama samake ni datelia ola memi mfuyi ame wati ma jamana kono ateme be ha mama ko nga bara kuna funu jadigina o dili ko ere keme ko ke ka barai o eni adama kulubari procureur adama kulubari adefama nyoma adefama ko dide ko sebe parce que binia ni atalage docteur Sangare a foto mina comme surtout bollo na serafe o keme ka sera do ke ni dona o fe e baye ka fo e be soro de ke donc koni ka mo mo mi ka kuna funu yi ka nombre de vues no tiara donc e baye ka fo e be tormonyo de soro adola o keme ka bela jeni ko ni tane ka beke kuna fondila yi adama sama ke kligan dire fe be siga téléphone ko fe dron ka tege ka bari oh ayi min fo alors que kuma do be bi siko fo ne ba fam mais kuma do be abi sika fo eta fam ma wa fam ya tekele bon mo mi bo u chola do ni take kuna foni jatingin tan dili surtout ay sonu sigi minga no o la kana ko buna ku e baye ka fo bi sika ke so bu ka mo ka basigi che ka yef mabala mo bla jatige ani kuna siri kono san wati be kama soro ke akunto ku o la ngon me bela jene wele anga ko yake ni hakili be kana ke kuna fondila yi ni mako be kuna foni na kuna foni de sera do be ni ko ni jigi da me oluka e madele ka bonu munu nga kalonte ka nona adama sama ke ni jigi da oluka kuna foni sera ka adole te fo jigi ko sebe ko de odo adama sama ke e ki fo ki wali ma ajame wati ngon na memi mfuyi sene bara olu be sena ote onje sene kala odi ba ni koko sanogo on be bosiga su bon ne ga dugu o yiringa so yi yiringa so no wati na ne yere o dugu tigi ba o don want o dugu tigi baro kera nyere o yinsi gologa aiwa donc ola sene ko na muka ko ka yele mo ga dugu tigi ya ma nga dugu tigi ya ai ma yele feri che ko ngira dugu tigi ye be ka yele la anye yiringa so dugu tigi yo tare man famde o do wati na sene ko ni anyonya man fe ambe yiringa so ko fo no wati na ka dugu do mbla je ne fu ko se ka dana talla ka danyere ka odo kan ke dugu tigi aiwa mo ga kira dugu tigi o tengile dugu tigi ba o nyana o tengile dugu tigi ba c'est ça voilà Ramazamaki wala alibi kuna fonu ko buna kunka ameta alibi bango kauka abu officiel fanfe nyana minima fon tale buna kunka an gerla sifna ka dola kolu dasumuzumu o yemi nzura kafo sana nga anko do nyona anga ta ye anga onyamada ko sebe jaba asma fembe tani chokola kuna ne koni me min fo drogue ko ina
k'a lase sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma dɔrɔgu ta kɔni ye fɛn ye nafa foyi tɛ fɛn min na a b'i bila fɛnw na i yɛrɛ sigilen tɛ ni minnu ye a bɛ kɔlɔlɔ caman s'i ma i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na kelen i t'i fa kumakan bato i t'i ba kumakan bato i tɛ k'i fa sago ye a b'i bila tiɲɛni sira de kan ne kɔni bɛ min fɔ sifinnakaw ye bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la a k'o ɲɛsin baara ma o de bɛ adamaden nafa ni kunu bɛ ne fɛ ko ɲɛfɔ jeunesse ye o de ye nin ye. musomaninw ka dɔrɔgu ta ne bɛ se ka min fɔ a la dɔrɔn u k'a dabila a man ɲi a man ɲi adamaden ma a man ɲi hakili ma quoi a man ɲi foyi ma mɛ a bɛ se ka fa wuli mɔgɔ la fɛnɛ. e bolo kun kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka mɔgɔ bila dɔrɔgu ta la. bon a plaisir dɔrɔn de don u b'a min dɔrɔn plaisir sinon kun foyi t'a la ne kɔni bolo dɛ plaisir dɔrɔn de don parce que a ka d'u ye u b'a kɛ tout quoi sinon ne kɔni bolo kun foyi t'a la. ne kɔrɔkɛ ni ne dɔgɔninw ani n faw ne ye min fɔ aw ɲɛna a ka dɔrɔgu ko ye a k'a dabila nafa foyi t'a la dɔrɔgu ma ɲi nɔ a bɛ se ka diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ dɔ se mɔgɔ ma a bɛ se k'i don problème na i yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ bɔ problème min na ne bɛ se k'o de f'u ɲɛna. an bɛ fɛn min fɔ sifinnakaw ye dɔrɔgu ta man ɲi kɔlɔlɔba de b'a la anw ye sifinnakaw ye anw de ye sini ye sigiw ye an k'an ka baara caman kɛ bon n'i ye dɔrɔgu ta ko dɔw bɛ yen i tɛ se k'olu ɲɛ sɔrɔ. Adama Samake ɲɛnaminimafɛn e yɛrɛ ka yeta la mun ne kɛn bɛ ka sifinnakaw su ka kɛ a la. ɲɛnaminimafɛn a ka d'u ye dɔrɔn n'o tɛ ne ɲɛ tɛ nafa la a la. a tɛ kɔngɔ bɔ mɔgɔ la o a tɛ minɔgɔ bɔ mɔgɔ la n'a yɛrɛ ma dɔ fara o kan. a kɔngɔ kan mɛ mun na e ka kɛnɛ ni na i sen fila ka ɲi tigɛ fila ka ɲi i de bɛ ba diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ ma k'i ta kɛ o ɲɛnamafɛn tali ye ka tila ka dankari e yɛrɛ ka kɛnɛya la ka dankari ka ɲɛnamaya la. n ko dɔrɔgu dɔw bɛ yen n'a tigi y'a ta a bɛ se ka ɛri 5 kɛ a jɔlen don a bɛ fɔ o de ma ko jangɔnyi. ɛri 5 o jɔn a jɔlen don k'a kɛ a tɛ yɛlɛma. ni san wulila k'i sɔrɔ la don sana tigɛ kɔni jɔlen na wa pandoni b'a la dɔ bɛ yen ko sa dɔ bɛ yen ko tractɛri dɔ yɛrɛ bɛ yen n'i y'o ta i b'i da k'i jan k'i se tile su ma. pandon yɛrɛ n'i y'ale ta ni tile ma bɔ a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ ko ni tile de bɔra o b'ale ɲaga. donc ne bɛ sɔrɔ ka o de pandoni u ka fɔ la. Adama Samake k'i fɔ k'i wale a diyara n ye nin ye fɛn jugu ye dɛ kosɛbɛ maninfin bɛ se k'i taara kɛ nin ye a tɛ kɔngɔ bɔ maa la a tɛ minɔgɔ bɔ mɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ o kɔni o ye kuma jugu dan ye o la Adama Samake waati dɔ b'a la ka se e nakɔrɔ fɔ segin e ma kokura k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn a diya n bɛ n ye e ka foli lase nin waati in na e kanuba cɛman ni musomanw ma jɛmukan a b'a la ka se kuma dɔ la halisa an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn an b'an kanubaw fo kosɛbɛ kosɛbɛ donc minnu fana kun sigilen don kan an lajɛ an b'an lajɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ko u ma fili donc Serifula Jabarani ale sugantili la bawo ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka tila ka nisɔndiya sɔrɔ donc i k'i wakili kɛ Serifula TV Serifula TV kɔni depuis ale nana an ka maa minnu bɛ togodaw la donc caman u bɔra ɲɛnafin na donc ne bɛ foli belebeleba ne b'a ta ka d'u ma jɛmukan kuncɛli la. Adama Samake n'i b'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ e ye o débat ye Serifula TV sanfɛ an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn kunnafoni farikolo ɲɛnajɛ bunakun a diyara n ye a fɔ su nɛrɛ ma baasi kɛ min bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ tɔ a kunkun a n'a ɲɛɲɛ nɛgɛ ɲɛ 19 o ntɛnɛn ma gosi Serifula TV sanfɛ n b'a dɔn k'a fɔ an na maaw bɔ kunnasiri ani kun banna kosɛbɛ o la ka yɔrɔ in na ka a ka chef desk fo n'o ye docteur Yusufu Kulubali ye a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'o fɔ k'o waleɲuman dɔn o la ka kanuba cɛman ni musoman denmisɛn ni maabakɔrɔ k'o fɔ nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o la an bɛ taa nin waati in na Kɔnɔwari jamana kɔnɔ an bɛ taa bisimila minɛ Abidjakaw fɛ nin waati in na min bɛ tali kɛ Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali maa ɲɛmaaba Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛmaaba silamɛya dɛmɛtɔn ani salo yɔrɔ fana karamɔgɔ a Seydou Chérif Ousmane Haidara mɛ min f'u ye Adama Samake kunu a cunna Abidjakaw fɛ a kunbɛla kunbɛlicogo ɲuman na bonya ani karama kɔnɔna na o la an bɛ Kɔnɔwarikaw fo ka laban ka dugawu kɛ an fana karamɔgɔ ye taako ɲuman ani nako ɲuman Ala ka o kɛ an n'a ye Adama Samake ne
k'a fɔ hali bi ala ka taama diya la ala ka taama kun cɛ hɛrɛ la bi ala ka na ni bɛn ani basigi ye diɲɛ kuru kala bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an bɛ to o kɔrɔfɔ kelen kɔnɔna na an bɛ na bɔkɛkaw fɛ yen nin waati in na min fɔ i ye n'i sera bɔkɛ Adama Samake i b'a fɔ k'i bɛ Mohamed Lamine Aidara k'i b'o ka so fan ɲini min fɔ i ye Serifukɛ kumabali ale kɔni an b'a fɔ ne ka waleɲuman dɔn jɛmukan in a b'a lajɛ kosɛbɛ ale ka kuma man ca awɔ kɛ min ka nɔgɔn ale ma o de ye hɔn ye o de ka nɔgɔn ale ma o la jigitugu masa don k'a fɔ bamananw de b'a fɔ ko jigi ka fisa ni fa ye fa dugujɛ o de ye kɔngɔ ye nka jigi o ye badabada ye an bɛ Mohamed Lamine Aidara an b'a fɔ nin waati in na fɔ bɔkɛkaw fɛ yen ka sɔrɔ ka segin an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ yan ka kanuba cɛman ni musoman fo an bɛ taa Fanakaw fɛ Tijani Konate jɛmukan kanubaba don nin waati in na sigilen bɛ bitigi da la foro kɔni ni samiya binna ale bɛ taa foro la an b'ale fo ka waleɲuman dɔn ni ka laban ka umu fo fa Masina ka kanuba cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo bi maa minnu y'an dɛmɛ ka jɛmukan ni ka danganamaya jibila baara kɛbaaw la Banikɔkaw ka Abu Jabate ale tigɛ kun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la ni ka fini fana an b'a fo ka waleɲuman dɔn yafa Lasa ale ka yɔrɔ in ye sara de Lasa wa bɛ jumɛn de don Lasa an b'a fɔ Lasa ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka Blasi Sere Abu Jabate n'o kɛra fando in fɛ ka jaw cari diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ o sababu ɲuman o de ye Saka Kulubali ye ale ka dugu o de ye diɲɛ ye diɲɛ o bɛ Fana fɛ o la Fana o bɛ Joyila fɛ i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen tɛ Joyilakaw de ye o la ka Saka fo ka waleɲuman dɔn o la ka bɛɛ lajɛlen fo su in na segin kan ka kɛ jɛmukan in kan ni su n'o janfara sini 10h 11h ne ni kanubaw an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan jɛmukan kura ni k'o danganamaya ka se ka nisɔndiya ani kunnafoni ta k'a di kanubaw ma o la an b'a fɔ foyi t'a la ne kɔni bolo dɛ plaisir dɔrɔn de don parce que a ka d'u ye u b'a kɛ tout quoi sinon ne kɔni bolo kun foyi t'a la ne kɔrɔkɛ ni ne dɔgɔninw ani n faw ne ye min fɔ aw ɲɛna a ka dɔrɔgu ko ye a k'a dabila nafa foyi t'a la dɔrɔgu ma ɲi nɔ a bɛ se ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ dɔ se mɔgɔ ma a bɛ se k'i don problème na i yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ bɔ problème min na ne bɛ se k'o de f'u ɲɛna an bɛ fɛn min fɔ sifinnakaw ye dɔrɔgu ta man ɲi kɔlɔlɔba de b'a la anw ye sifinnakaw ye anw de ye sini ye sigiw ye an kan ka baara caman kɛ bon n'i ye dɔrɔgu ta ko dɔw bɛ yen i tɛ se k'olu ɲɛ sɔrɔ Adama Samake ɲɛnaminimafɛn e yɛrɛ ka yeta la mun ne kɛ mɛ ka sifinnakaw su ka kɛ a la ɲɛnaminimafɛn a ka d'u ye dɔrɔn n'o tɛ ne ɲɛ tɛ nafa la a la a tɛ kɔngɔ bɔ mɔgɔ la o a tɛ minɔgɔ bɔ mɔgɔ la n'a yɛrɛ ma dɔ fara o kan kɔngɔ kan mɛ mun na e ka kɛnɛ ni na i sen fila ka ɲi tigɛ fila ka ɲi i de bɛ ba diɲɛlatigɛ fɛn ma k'i ta k'o ɲɛnamafɛn tali ye ka tila ka dankari e yɛrɛ ka kɛnɛya la ka dankari ka ɲɛnamaya la n ko dɔrɔgu dɔw bɛ n'a tigi y'a ta a bɛ se ka ɛri 5 kɛ a jɔlen don a bɛ fɔ o de ma ko jangɔnyi ɛri 5 o jɔn a jɔlen don k'a a tɛ yɛlɛma ni san wuli k'i sɔrɔ la don sana tigɛ kɔni jɔlen na wa pandoni b'a la dɔ bɛ yen ko sa dɔ bɛ yen ko tractɛri dɔ yɛrɛ bɛ yen n'i y'o ta i b'i da k'i jan k'i se tile su ma pandon yɛrɛ n'i y'ale ta ni tile ma bɔ a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ ko ni tile de bɔra o b'ale ɲaga donc ne bɛ sɔrɔ ka o de pandoni u ka fɔ la Adama Samake k'i fɔ k'i wale a diyara n ye nin ye fɛn jugu ye dɛ kosɛbɛ maninfin bɛ se k'i taara kɛ nin ye a tɛ kɔngɔ bɔ maa la a tɛ minɔgɔ bɔ mɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ o kɔni o ye kuma jugu dan ye o la Adama Samake waati dɔ b'a la ka se e nakɔrɔ fɔ segin e ma kokura k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn e ka foli lase nin waati in na e kanuba cɛman ni musomanw ma jɛmukan a b'a la ka se kuma dɔ la halisa an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn an b'an kanubaw fo kosɛbɛ kosɛbɛ donc minnu fana kun sigilen don k'an lajɛ an b'an lajɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ko u ma fili donc Serifula Jabarani ale sugantili la baw ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka tila ka nisɔndiya sɔrɔ donc i k'i wakiliw kɛ Serifula TV Serifula TV kɔni depuis ale nana an ka maa minnu bɛ togodaw la donc caman u bɔra ɲɛnafin na donc ne bɛ foli belebeleba ne b'a ta ka d'u ma jɛmukan kuncɛ
lafiyali la Adama Samaki ni bi yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ e ye o débat ye Cherifila TV sanfɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn kunnafoni farikolo ɲɛnajɛ bunakun a diyara n ye k'a fɔ su nɛrɛ ma baasi kɛ min bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ tɔ a kunkun a n'a ɲɛɲɛ nɛgɛ ɲɛ 19 o ntɛnɛn ma gosi Cherifila TV sanfɛ n m'a dɔn k'a fɔ an n'a maaw bɔ kunnasiri ani kun banna kosɛbɛ o la ka yɔrɔ in na ka a ka chef desk fo n'o ye docteur Yusufu Kulubali ye a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'o fo k'o waleɲuman dɔn o la ka kanuba cɛman ni musoman denmisɛn ni maabakɔrɔ k'o fo nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o la an bɛ taa nin waati in na Kɔnɔwari jamana kɔnɔ an bɛ taa bisimila minɛ Abidjan kaw fɛ nin waati